Flavor ni anlam le wale mando falai amaga dugula mawfo ba flabe kaw kuni che kuni bara inye uka chika unye anyume ulu yere kelente mali fan chama anu be mako kono ya bifana ma chama ya wele falai amu be foku bela jele wale mando inye interega sise ni wa fale mako Iran sise ama fana fo ka wale mando ka sori kema sona ka demaya fo ni wati na titibugula mi bay meri di district ko na ante senge ante nyine afolla dongodo jaba na ka demaya salla ka fe ko asidibe monsieur le maire Sirman Bachili anga folbe salema chorno Umar Asijalo ka fana fo ka wale mando Seydou Sako ale maire Jalafara commune ko na Sajula ka fe ama fana fo ka wale mando nanga bulu ñu ko ma wesena wati na ayre nana falai uye doni ndaw demulo dili damine uka marabulu konnana ya sa mo be saka sungalo ke lafiya la chugumna falai kwanga asimin fo ko ka wala mando balo ni deme munu dira artiste chama ya wele nyina ko ama nyina uluko ko jaru ye abena uma ma wara fana we ulu ya soro no ye elujurato ye kata se bola barakala munu be ni kurantu ulubolo kulukoro mara maw ubela jele ko ka president fo wulika joni chesri la dongo do ka seka udeme kuma te sungalo ko na bunya munu kera uye ukoko uteseka nyina ko fuka foka wale mando na la sona ma fulika ndo kuma ka mamulo ana tlaka do da ma utloka wati na taw ko na mborai ulai na falai kuma mi medugo kono kuma keleno babu mbese na babu keleno on fait mawbe girin joro no fe falai mawbe fen sugu beke u ka sika joro soro ngana diruma u kanga munke akonnana adigu imay munye ika sika munga akonnana no ya soro iba kala ne ke iba wo hukumu konnana comme ni e karamo yi ni feno dire ma sai ika konnana ro ye ko karamo yi walma e cher yi walma ye dongli dalai ye segoni dongo mai e tara kuminga ma fala ne ere nyina na oko bara benye e bolo chogodi ne ya foya sanda mine ina ngo president discours minge ngo discours ngoro de san kuntle na munyi president janvier décembre 31 décembre discours la falai kuntle na bani la ni mbami meka ala aya bela jelen tantike aya sinsi minga o ila wale ali la edu munun tara kulu la wale ya kulu sinsi kulu jabi ubo ka di mukoma o be ko fe falai same foli me ke ni jamana kuntigi ni mogo ni nyogon che falai atike gansana o abekede ka fo mogo nyena ka fo jamana do nyena barabna na ke chugodi sango mu yanje nyina mu misega ke imaye abedamne ni dugutigu ye kabila tigu tontigu barakelaw bulla barakelaw faso donga tonje kulu be damne no uluye jamana kuntigi ba funyana era e ka fo nyina ntai nyere usura kosebe parce que bololo sanfala ko kuma falai o kololo ni o gegu mun sira dina tuguma ani nyogon sama mu be dina tugu daga ko na ay sababu ya reke bi o conseil mo gerla nyogon na kosebe u ye nyogon mine u be ka bara chamange mi ye nyoan famu be ka dulu ka tongono falai sama nke kunye munyi ikana abeke aw ministre munu nyena aw ka lame mawbe min fo degu mu buka aw ka la waliya ka kena aw ka joro yi ngane e ayi komi ne nyogon ka ti sigi dora ka lamele ka wuli ka tani ire ete foshike sanu ngonna na baraw de be baraba de be jamana kuntike dana ta ka daika ngo korote ke ka taika dana ta ka ke suguye ka ke ferero ka ke sanu ferero ka ke dungo jugano yurugu sinsi yoro ki dungo ko ni segona ko ke ko foete bo ala ni fente bo ala bi ko ni mali kono alhamdulillah parce que war ko be mun yere bolo ulu yere jorale no bi femi nga gele bi mali baragaro la o wari yere baratugo yere folo tellement que ako compliqué le donc bi falai moko chama ne anwele antampa kuma kuna de kurango gele adedo bita anye minye anya famnya ka fo kurango be komi falai kono dimine
ɲɛdimi de ale ti dogo n'i ko a bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ a bɛ yen n'a bɛ yen n'a tɛ yen mɔgɔw bɛ bɔ i b'a fɔ k'a tɛ yen fala ye degun ye énergie sɔrɔ degun jumɛn y'u sɔrɔ baarakɛbaliya degun tɛ tajiko degun tɛ wari min dira o degun tɛ u ka minɛn minnu bɛ u bolo fala ye n'u bɛ kuran ta ka bɔ manantali ka na o de degun bɛ u da la o fana kɔfɛ tuguni u ka yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ Bamakɔ yɛrɛ fana kɔnɔna na yan o fana degun b'u da la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko énergie la ni funteni sera ka ban o y'a damata ko de ye énergie bolo ɲinan kɔn kun kan ka kɛ ka baara minnu kɛ ka ɲɛbila baara minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma ban sabula jamana yɛrɛ fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na n'o tɛ minnu bɛ k'a fɔ ko wariko in tɛ minnu bɛ k'a fɔ ko tajiko tɛ minɛnw yɛrɛ de bɛ yen minnu bɛ kuran ta ka bɔ manantali o de yɛlɛmana o baara de tun bɛ senna u bolo hakilila k'a fɔ u ka directeur kura in n'o ye Tawati Darave a bɔra k'a kuma ɲɛfɔ nka fala an bɛ min f'u ɲɛna wagati mana kɛ cogo o cogo ko gɛlɛyara cogo o cogo a ye bɔ a k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nin de bɛ yen maliyɛnw sɔnna ko degun b'u ka jamana kɔnɔ maliyɛnw sɔnna k'u bɛ musaka di maliyɛnw sɔnna muɲu ma nka fala ye maliyɛnw tɛ mun faamuya o ye ka kuran tigɛ o la heure 2 heure 3 heure 4 ta tɛ mɛnɛ si tɛ bɔ mɔgɔ tɛ bɔ ka kuma ɲɛf'u ɲɛna o la n y'a f'i ɲɛna o don n ko ni minisiri min kumana n k'a k'a fɔ a tɔɲɔgɔnw ye lawaleyali waati de bɛ yen sisan i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ye min ɲini u fɛ aw bilara baara min na a ye jaabi bɔ ka di mɔgɔw ma sisan o de bɛ yen e sigira e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ e bɛ ka baara kɛ kuran tigɛra siɲɛ 1 a tigɛra siɲɛ 2 kabini mɔgɔw tɛ kuma mɔgɔw kana don kuma na a ka ta ka kɛ bɛɛ lajɛlen da bi depuis dugu jɛra maa ma nin wele karisa aw ka kuran ko in bɛ cogo di fala ka d'anw fana y'an fana ka kuma ka wasa koyi nka ni a bɛ ka jɛngɛ an b'a fɔ fana k'a bɛ ka jɛngɛ dɛ parce que an yɛrɛ b'a kɔnɔ olu yɛrɛ fana b'a kɔnɔ fɛɛrɛ fana kan ka tigɛ bi fala ye faso yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen maire-laka minnu bɛ yen u k'u ka panneau sigi calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen fala ye musaka min bɛ d'u ma san kɔnɔ u ka panneau ko labɛn a la an ka jamana yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ bi n'i ye so devis kɛ a ka f'i ɲɛna i ka panneau don a la fala ye bi ko tɛ dɛ siniɲɛsigi ko de don énergie filɛ nin sisan baara min ni minɛn min tiɲɛn'u bolo nin fala ye ale de bɛna ni kuran ye 100 sarada la 50 ka bɔ manantali lalagali kɛra bi u kɔni ko ko a bɛna se ka ɲɛ nka a kɛ u sago i n'a fɔ kɔrɔlen o bɛ waatinin ta bon degun fana ye min ye fana baara in fana bɛ ka kɛ waati min na fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tilema sera bon ni tilema sera e yɛrɛ b'a dɔn kuran ni tilema man di o de kɛlen don ka k'a gɛlɛya ye an kɔni ye ɲinini k'an ye min kɛ nka an y'a f'u ɲɛna dɛ an k'u yɛrɛ ka bɔ ka kuma a ka ɲi anw da dɛ nka u yɛrɛ ka bɔ ka kuma u ka ɲɛfɔli kɛ jɔn ko ala kurantigɛ min bila aw la nin ye wariko tɛ tajiko tɛ n'i ye mɔgɔ dɔ fala ye mɔgɔ min bɛ na ni taji ye u ɲininka u b'a f'i ɲɛna ko taji bɛ minɛna ka di énergie ma mali yɔrɔ bɛɛ la a fɔra ko ka kuran di mɔgɔw ma sunkalo in kɔnɔna na o fɛɛrɛ n'o dabali ka tigɛ ka sigi sen kelen kan wari min fana bɛ ka sara wari bɛ ka don a da fana fɛ maintenant ni panne technique bɛ yen a bɛ bɔ ka panne technique ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ne yɛrɛ ka bi tilegan in na weleli ni so depuis dugu jɛra weleli bɛɛ lajɛlen ye kuranko dɔw b'a fɔ k'olu ta ye miniti 30 dɔw ko k'olu ta ye heure 1 dɔw ko k'olu yɛrɛ ma y'u ɲɛna nin y'a tile 2 ye a bɛɛ lajɛlen ye mun ye énergie de bɛ se ka bɔ k'a fɔ aw ka fanfɛ yɔrɔ mɔgɔw aw b'a sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na ka se nin waati ma caman t'an bolo sisan an bɛ se ka nin heure hakɛ in de d'aw ma aw fana b'a sɔrɔ nin waati in na ka se nin waati in na o la mɔgɔw b'a faamuya nka ni fɛn foyi tɛ fɔ jamanadenw ye fala a bɛ gɛlɛya n'o tɛ ne yɛrɛ kɛlen ka énergie directeur ka kuma lamɛn sunkalo ɲɛkɔrɔla la a ye kunnafoni ko in fɔ k'u bɛna n'a falen k'u bɛna na baara minnu kɛ ko ka se k'a falen a y'o fana kuma fana fɔ ni nana cun aw kan yan'a ka falen i bɛ bɔ i bɛ ɲɛfɔli de kɛ i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ se ka falen cogo min baara bɛ se ka kɛ cogo min min ye kow ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na waleya minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka sabati olu ka ɲɛfɔ fɛn minnu bɛ yen n'o tɛ se ka kɛ olu fana ka se ka ɲɛfɔ min ye baara yɛrɛ ye degun minnu b'a kɔnɔna na ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye fala ye an hakili la o tun bɛ se ka kɛ kosɛbɛ ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ye ɲinini min kɛ bi o ye nin ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan
ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda musow tɔgɔla do o ye bi ye fala ye k'a bɛ sɔgɔmada in na min ye fanga ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga ale bɔra Bamakɔ k'i kunda min ye Moti ka fala ye Moti a bisimilara ye Moti gouverneur fɛ laadalamaw ni kabilatigiw a taara olu fo yen sa a ka sɔrɔ ka mabili ta k'i kunda Baɲaŋara ka Baɲaŋara ni Moti o ye kilomètre 60 ye fala ye e ma deli ka t'o fɛ dɛ e m'o sira in kɛ fɔlɔ nte n'i b'o sira kan i bɛ taa danamasago mɔgɔw sɔrɔ yen u bɛ ɲininka e bɔra min e bɛ taa mini olu ka checkpoint mɔgɔ ka ɲininkali y'o ye premier ministre Baɲaŋara kɔnɔna na bi fala ye musow tɔgɔla do o baara de tun bɛ yen Nangababanu Tembeli o de ka dugu sigilen ye Baɲaŋara ye fala ye donso do maa min ye donsoya baara kɛ kosɛbɛ min ye Baɲaŋara ye ale yɛrɛ kɔni ale ka masiriw n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ yen a ka toguna bɛ yen wa min ye monument belebeleba ye o bɛ Baɲaŋara yɛrɛ cɛmancɛ la o tɔgɔ dalen don Nangabanu na n'i donna i b'o ye premier ministre a n'a nɔfɛmaw u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ ka sa baara in kɔni ye tali kɛ min na musow olu ka ko bɛ cogo di min ye laadalatigiw ni kabilatigiw ye ani dugutigiw fala ye olu ka birikiden fɔlɔ k'o dali baaraw kɛ premier ministre y'o kɛ Baɲaŋarakaw fɛ yen o waleya bɛ tali kɛ sa jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye laɲini min kɛ yaasa min ye dugutigilakaw ye sigiyɔrɔ ni dɔyɔrɔ ni ɲɛyɔrɔ bɛ sigiw la cogo min na basigi ni lafiya nali la premier ministre a ka taama in kɔnɔna na fala ye min ye musow ye sa olu ka kɛnɛ o baabu fana sigira ɲɛna baara kɛkun ye mun ye musongana minnu bɛ Baɲaŋara n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu la bɛɛ lajɛlen ka na ka n'i ka degun ɲɛfɔ premier ministre ye ɲɛŋwɛ maa si tɛ don ni ɲɔgɔn cɛ fala ye bɛɛ ka na ka na ɲɛfɔli kɛ u b'a fɛ lafiya ni basigi ka n'u fɛ yen cogo min na yiriwali baara min bɛ se ka kɛ cogo min na i b'a kalama ko Dɔgɔnɔdugu ani Dire ni Ɲɔnɔ olu yɔrɔ saba tɛ bi min bɛ jaba sɛnɛ kɛ Mali kɔnɔ on s'en premier là-bas dɛ olu kɔni b'an da o la anw se nka an man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɛ parce que Ɲɔnɔ on s'en segu fala ye o musow sa min ye Fifi Gindo n'a ka maaw ye olu bɛɛ lajɛlen Baɲaŋarataw dɔrɔn tɛ fala ye premier ministre musongana minnu fana bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u lamɛn o baaraw olu kɛra min ye musow yɛrɛ ka ministre ye fala ye ale fana ye kuma ta ka laseli kɛ n'Ala sɔnna a ma sini baaraba min kɛra nin kɛnɛ kan bɛn ni kelenya ale ni ko ɲɛsirili la an na tila k'an da don o la musow kumana fala ye min ye an ka kunnafonidi gafeba min bɛ n'o ye faso ta ye n'o ye lesɔri ye ale ye kuma di musow ma araki tala ni ale ye sente maa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri malikura ko ta nasira la ko o baaraw bɛ ka kɛ min ye sente ɲɛmaaya duurunan bɛ ale bolo a ko olu yɛrɛ filɛ nin ye fala ye muso minnu bɛ bi n'olu bɛ sente kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa sariyakisɛ min sigilen don musow tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma ko loi 052 fala ye o baabu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'o bɛ se ka kɛ ka lawaleya cogo min na k'olu bɛ o baara la sente o kɔnɔna na ale fana kɛrɛfɛ Fatumata Traoré ne ale bɛ AFE kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow ye fala ye u jɔyɔrɔ bɛ min bi ɲɛsirɛgɛ naani kɔnɔna na an ka lasigidenso la k'aw ka ca Jaminatu Sangare ale bɛ o la min ye Madame Dedew ye ale fana bɛ o la muso fana bɛ min ye an ka lasigiden kibakaw fɛ yen ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye muso ye bi muso minnu bɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kɔfɛ sa i sera nin ne ye Fatumata ye AFE ale de ko baara min bɛ ka kɛ bi lasigidensow kɔnɔna na musow fɛ k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ o b'a to sa olu yɛrɛ b'u cɛsiri
yaasa muso minnu n'o danaya dalen n'olu ka u ka se ka nɔ bɔ jagoya don n'i bilala nin ko in na fala ye a ka kan ɲɛfɔli ka k'i ye ɲɛbilaw ka k'i ye wa ko musolakaw fana y'o faamu u b'o baaraw la min ye malikurako ta nasira ye mayi ɲare min ye bintu kulubali n'a bɛ jawaralakaw ka sigi la APDF tɔgɔ la ale ko ko olu ye baaraw kɛ koyi min ye musow yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔw fi baarakɛyɔrɔw la min ye musow ka jɔyɔrɔkow ye musow ka se ka ye kalata sɛbɛnw kan k'olu y'o baaraw kɛ bi bi in na sa ko ballon kɔni a bɛ musolakaw yɛrɛ u ka gun kɔnɔ n'o ye ka se ka wuli ka jɔ kɛ kafo ɲɛma n'o ye Gundo Sisoko n'ale bɛ Kuyatalakaw ka sigi la fala ye ale fana ye kuma ta koyi a ko n'i y'a ye k'a fɔ bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko musow ka don k'o sababu bɔra musobaw de la musoba minnu ye kɛlɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka cɛsiri kɛ yaasa musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min a ka kan u ka taasibila kɛ olu ye o musow olu ka wuli ka jɔ n'u ka baaraw la Sina Damba ale fana ye jira o ko sɛnɛ kan kabini Mali kɔni a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta fo ka na se bi ma musolakaw ma to kɔ u ye wuli ka jɔw kɛ politiki jɔyɔrɔw sɔrɔla minisiriya jɔyɔrɔw sɔrɔla muso yɛrɛ kɛra gouverneur ye fo bi fo fila bɛ gouverneur la fala ye Joyila ani Sikaso nka yan'o cɛ muso fɔlɔ ka kɛ gouverneur ye Madame Sekatu So Salama o ye ale ye Usmane Si ale ka soju fala ye min ye muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ko ye kɛnɛ kan sa ka se ka mɔnɛ bɔ ka se ka baara kɛ ka ɲɛsigi kɛ ka taa seko ni dɔnko siraw fɛ Mayi Ɲare ale y'o belebele ye a ko o yɛlɛmali wa o ye jagoya ye koyi sabula musolakaw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i miiri tɛ bolofara la muso kɛlen don ka cɛsiri wuli ka jɔ kɛ o kɔnɔna na min ye musow ye politiki ɲɛmaayaw b'u bolo baara ɲɛmaayaw b'u bolo min ye gwadomusoyaw b'u bolo kalanso ɲɛmaayaw b'u bolo wa foyi fana tɛ kɛ ni muso tɛ Mayi Ɲare ko k'i kɛra muso ye cogo cogo k'i ka dɔn k'a fɔ ko taabolo ni tabiya ni danbe dɔw bɛ yen i k'olu matarafa yaasa i ka musoya ka dafa k'o kɔni ye ale ka ko faamuya cogo ye guwa bɛ se ka sinsin cogo min muso laban min n'o kumana fala ye o ye Sina Damba ye ale ko musoya fala ye k'i bɛ cɛ de bolo dɛ cɛ o de ye dutigi ye anw fɛ an ka sariyaw la ko fɔ an k'an denw lamɔ an ka tabiyaw n'an ka taabolow la k'a yir'u ka Ameriki ko n'ale ma farati ka to ka do in ɲɛnɛmaya a bɛ musow ɲɛ don olu la dɛ communiste ka kɛlɛ ɲɛlen olu t'o kɛ nka Amerikaw fɛ yen marisi kalo mana jɔ fala ye u bɛ kalo bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛnɛmaya la nka 8 marisi tɛ taa a dama dɛ olu b'o nɔɔni a kɔnɔ de don min kɔni bɛ yen n'o bɛ ɲɛnɛmaya kosɛbɛ Amerikaw fɛ yen o ye ba tɔgɔla don ye la journée de la mère o kɔni u b'o ɲɛnɛmaya kosɛbɛ ani ɲɛnajɛ tɔw n'o tɛ k'a fɔ ko anw bɛ 8 marisi kɛ a cogo min Amerikaw fɛ yen ale tɛ sanga sɔrɔ ten cogo la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jamana ɲɛma ale ye Jean-Claude Kouassiburu bisimila Jean-Claude Kouassiburu ale ye BCEAO gouverneur ye a nana sa kana ɲɛfɔli k'a ye musaka ko bɛ cogo min nafolo ko o bɛ cogo min na ani u kan ka u ka bolofara min sigi Motikaw fɛ yen o baara min bɛ sen na premier ministre ale taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw ka lasigidenso la fala ye livre min dayɛlɛlen don n'o ye sangafo livre ye ka taa ka kɛ ni Ali Komini ka soma yɛlɛmali ye ale taara foli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye seko ni dɔnko bankun ka sa fala ye maaw sugandira maa minnu kan ka baara kɛ bi seko ni dɔnko ni kalanko san 2026 san 2027 o ɲɛbila baaraw kan ka se ka kɛ cogo min na min ye Kanumɛ Jean Bosco Konare ale taara ka k'o ɲɛmaa ye observateur min kan ka bɛn ni kelenya sinsin an ka jamana kɔnɔ o fana ɲɛmaaya taara ka di Usmane Yusufi ma k'olu ye baara min kɛ ni bɛn sɛbɛn min sɔrɔla fala ye o lawaleyali baaraw ko olu ka o kɛ Bafulabe kaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ min ye waliyakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la
maaw kɔni bɛ degun kɔnɔna na bi fala ye taji ko a kɛlen don ka sɛnɛkɛla musow sɛgɛn kosɛbɛ olu yɛrɛ jɔrɔlen don n'o y'a sɔrɔ u ka sɛnɛfɛnw bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ sabula taji litiri ale bɛ taa 160 250 la ni yɛrɛ y'i ɲɛna fana o y'i kunnajalen ye musow segukaw fɛ yen k'olu dege galadon na an ka kɔɔri bɛ se ka don ba la cogo min na ka kɔɔri parata mali kɔɔri o baaraw kɛra segukaw fɛ yen min ye galadonmuso 100 ye olu taara sa ka bɔ bamakɔkaw fɛ yen yaasa cogoya min na u bɛ se ka taa maa tɔw u bɛ se ka baara kɛ cogo min na tile 4 kɔnɔna na musow yɛrɛ ka se ka an ka kɔɔri fana don ba la n'o y'a sɔrɔ u bɛ to ka fini tɔw don ba la cogo min korokaw fɛ yen kilasi 3 kalanso min n'o ye guro ana ye kɔnɔna na ye o dira olu ma kilasi 3 in sa ale kɔni nana jɔ yaasa maa minnu bɛ bi n'olu bɛ kalanso in kɔnɔna na u ka se ka kalanyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ ACR ale de baara in kɛ maire ka danga 4 na n'o ye Saka Somoro ye a ye maaw fo maa minnu ye nin waleya in kɛ ka ɲɛsin u ka dugu ma fala ye ɲorodi sahelikaw fɛ yen moto takisi katakatanin tigiw olu 2 kɔni bin kɛra olu ka u ka dugu bɛ yen n'o Tungume ani Tintinba ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko nin 2 bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kilomɛtiri 5 o de b'u ni ɲɔrɔn dugu kɔnɔna cɛ bamanjuwale kabaw kɔni ye u bali k'u lajigi sa k'u ka telefɔni n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la maa minnu tun bɛ yen sa ni da dumunifɛn tun b'olu bolo k'olu fana minɛ o kɔfɛ sa katakatanitigi wɛrɛ kɔni u y'a jira sa k'a fɔ ko kɔni u y'o fa 2 u taara ni olu ye olu fana tun taara dɔgɔ ɲini na ɲorodi saheli ale masuruna la fala ye ko Iran ni Israel ka kɛlɛ in ko tajiko kuma don han taji kɛlɛ ko o de bɛ ka kɛ bi min ye Iran ye ale ka taji bɛ feere cogo min na diɲɛ kɔnɔ o de da ka di kosɛbɛ maa caman b'a dɔn k'a fɔ ko embargo b'o taji kan sabula Iran ka olu ta tɛ minɛ dollar wari la ko kɛlɛ in ko kun dɔ fana bɛ a la min ye nin waati in na kɔni ye sa Detroit d'Hermoz kɔni k'u y'o datugu maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko kɛlɛ e ko a kɔlɔlɔ tɛ ka taa bɔ Liban na fo ye fala ye Libankaw olu bɛ ka degun sɔrɔ kɛlɛ in na min ye muso minnu bɛ bɔgɔdaga dilan kɛ ale ni minnu bɛ jifiɲɛw dilan u ni wusulanbɛlaw u y'a jira sa k'a fɔ kɔni wari t'olu bolo olu ka bololafɛn dilannenw sa u b'o olu yɛlɛma k'olu feere yaasa maaw bɛ se cogo min na ko ɲɔ ni malo d'olu ma u bɛ sɔrɔ k'o d'olu ma ka falen kɛ o de baara bɛ ka kɛ bangasikaw fɛ yen bi tajiko gɛlɛya ba 2 bɛ waleya kɔnɔna na an y'o fɔ solentakaw olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko degun bɛ olu la nin waleya in ale kɔnɔna na fala ye min ye ɲorodi sahel a dugudenw u caman y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna juru bɛ ka magaya dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ ani kɔrɔlen o tɛ kelen ye baara in kɔni a ka d'olu ye bi a ka falen kosɛbɛ yaasa basigi ni lafiya min bɛ yen n'u tun b'o dɔn kɔrɔlen o ka se ka na kuma tɛ nin waati in na sunkalo ale bɛ k'i sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ falenw bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa lafiya bɛ se ka don olu kan cogo min na olu ka laɲini kɔni ye o ye min ye Irankaw ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ka kuma lasela n'o ye Ismail Bake a y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye gosili dɔw kɛ ka ɲɛsin Israel ni États-Unis ma u ka kuran mara yɔrɔ minnu bɛ yen k'olu ka gosiliw ɲɛsira olu ma wulikajɔ in kɔni k'a kɔlɔlɔ bonyana sabula Iran yɛrɛ ale fana bɛ ka dasi bi su ani tile u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka taji mara yɔrɔ dɔw fana bɛ yen yen taara gosi bin taara kɛ yen kan minɛn cɛjugu dɔw fana bɛ yen n'o y'u ka minɛn minnu ye sa n'olu kɔni man ka bɔ fiɲɛ la fiyewu k'u y'olu gosi Irankaw yɛrɛ fɛ yen o degun kɔni bɛ u kan u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Iran yɛrɛ kɔnɔna na bi bingali minnu kɛra sa ko a caman kɔni bɛnna u ka dugu ale lamini n'a kɛrɛkɛraw ma jamana camancɛ fana na sa dɔw fana sera ka kɛ min ye gazibara minnu filɛ nin n'o y'u ka stɔku jugu ninnu ye fala ye o cili kɔni k'o de kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ maaw ma u ka yɔrɔ la min ye Italikaw ka premier ministre n'ale muso ye fala ye Giorgia Meloni ale y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ Sipurukaw olu fɛ yen yaasa cogoya min na basigi bɛ se ka don nanzara jamanaw k'olu lakɔlɔsi u ka pankuru baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen sa k'u bɛna n'a lajɛ n'u sera k'o wolomunu ka bɔ a nɔ na ka t'o jɔ yaasa nanzara jamana bɛ se ka kisi cogo min na Iran ale ka ko ma Royaume-Uni kaw fɛ olu fana y'a jira sa k'a fɔ k'u ka masakɛ denkɛ ni o ye Prince de Val ye ko ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u bɛ labɛn na sa yaasa u ka kurun bɔyɔrɔ minnu bɛ yen an'u ka bato minnu bɛ yen n'olu taa kɔji kan kosɛbɛ
ko yaasa ka se ka olu la kɔlɔsi cogo min Grande Bretagne y'a yira sa ko kɛlɛ bɛ ka juguya cogo min fala ye ko bɛɛ k'i ka yɔrɔ labɛn dɛ ko Iran donnen no gosili min na nin ye ko fiɲɛbere o de bɛ a bolo Norvège kaw fɛ yen u y'a yira fana k'a fɔ ko explosion ba dɔ kɛra yen o kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 1 waati ko in kɛra Amerikaw ka lasigiden so o kɛrɛfɛla la Oslo u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko maa kelen de joginna min ye dugudenw yɛrɛ olu y'o fɔ Norvège yɛrɛ polisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka mugujugu pɛrɛn min kɛra ambassade kɛrɛfɛ n'o ye Allemagne États-Unis ta ye k'a kɔni wulila a wulikajɔ kɔni kɛra sa ko nka k'olu ka dugu kɔni kɔnɔna na a mana ni basigibaliya ni jasira ye nka maa foyi tɛ yen fɔlɔ u sera k'u tɛgɛ da min kan pour waati in na u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sera k'a jira k'a fɔ sa k'u kɔni b'a jateminɛ Tel Aviv kaw fɛ yen n'o ye Israël faaba ye ko mugujugu fana caman ba filila olu ka Iran fana fɛ o mugujugu sa kibaruya dilaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a cayara kosɛbɛ ko k'a ye nɔbɔ zen min ye Israël yɛrɛ ye sa ale yɛrɛ ka maaw fana y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye wulikajɔ kɛ nka k'olu fana ye misili caman kɛ ka caman bali ani drone caman olu ma se ka sen sɔrɔ i n'a fɔ u tun bɛ k'a laɲini cogo min na kibaruya olu dili la nin bɛ dan sigi aw ka bi wulada in na dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya la min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ Ala ka sun tigɛ ko ɲuman jira an bɛɛ lajɛlen na Ala ka sini jira an na a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.